ayiwa Kamala Harris a ka fanga o ye jumɛn ye a ka a fadenkɛ ɲɛkɔrɔ awa a ka faiblesse n'o ye a bɛ se ka bin yɔrɔ min na ye o bɛ se ka kɛ mun fɛnɛ ye ko fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka fanga a n'a ka faiblesse a fila bɛɛ y'a kelen ye a ka faiblesse a ka musoya yɔrɔ a ka farafinya yɔrɔ mais a ka fanga fɛnɛ o di a ka farafinya yɔrɔ muso dɔ fɛnɛ parce que n'i y'a jateminɛ a fɔ ko président Biden kelen k'a fɔ k'ale ale b'a fɛ a ka bila a nɔ la mɔgɔ fɔlɔ min bɔra ka kuma o ye Hillary Clinton ani Bill Clinton ye olu de fɔlɔla k'a fɔ ko bon olu fɛnɛ b'a supporter bon Trump yɛrɛ kun jigi dalen bɛ mun kan farafinw ka ni sen ko k'a bɛna farafinw ka voix caman sɔrɔ ani musow ka voix caman sɔrɔ bon n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sisan a fɔ yɔrɔ min na bon fɔlɔ minnu girinna ka d'a kan k'i bolo fila duru a kɔrɔ o kɛra musow ye wariba minnu dira sisan musow de girinna ka d'a kan musow de girinna ka kunbɛn farafinw de girinna ka d'a kan farafinw de girinna k'u bolo fila don a donc a ka fanga a n'a ka faiblesse a fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ dépend min bɛna bonya ka tɛmɛ min kan Kamala bɛ ta sugandi don min na Joe Biden fɛ k'a k'a ka dangan ye a kun yirala k'a fɔ a fɔra yɔrɔ caman na k'a fɔ ko fɛn min ye jamana mara yɛrɛ dɔnniya ye k'o tun t'a la kosɛbɛ mɔgɔw tun ma d'a la kosɛbɛ o to a fanfɛla la san 5 tɛmɛnen kɔnɔ ani Joe Biden ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a nana a kɔgɔra kosɛbɛ wa a ye dossier dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ a ye i kanabɔ olu caman ba kan i n'a fɔ musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛw o hakɛ sariya minnu tun bɛ yen ni républicains tun wulila ka senda k'a kan ka a datugu k'a fɔ ko hakɛ tɛ musow bolo tuguni k'a fɔ k'u bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ u yɛrɛ ma o n'a ɲɔgɔnnaw bon e yɛrɛ bolo sisan mɔgɔ jumɛn de bɛna kɛ ale ka sugandilibagaw ye ka caya a ka sugandilibaga camanba bɛna kɛ musow fɔlɔ ye musow ani farafinw olu de bɛna don a kɔkɔrɔ kosɛbɛ mais kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ fɛnɛ kɔ dɛ cɛw fɛnɛ parce que a cɛ ye tubabu donc o fɛnɛ bɛ a avantage kosɛbɛ a kalanni fɛnɛ mɔgɔ min don a kalannen don a bɛ ko dɔn parce que a kɛra procureur ye a ye élection kɛ ka tɛmɛ bon n ye kuma dɔ f'i ye sisan dossier minnu kalifara la a ka faiblesse dɔ bɛ yen nɔ o bɛna kɛ immigration ko de parce que immigration ni mɔgɔw ye doni minnu kɛ ka caya républicains bɛ fɛ k'o de nɔrɔ a la kosɛbɛ o ta k'o nɔrɔ a la k'a fɔ o kun dossier confielen b'ale de la donc a ma se k'o kɛ ka ɲɛ donc o bɛna k'a bolo gɛlɛya ye dɔɔnin mais a tɛna gɛlɛya kosɛbɛ ka s'o degré ma parce que musow wulilen don cogo min denmisɛnninw fɛnɛ wulilen don kosɛbɛ donc a bɛna Trump kun hakili la k'a bɛna farafinw ka voix min sɔrɔ a jigi tigɛra kosɛbɛ yɛrɛ de e m'a ye sisan u ko u bɛ taa n'a ko ye tribunal la olu tɛ jɛn n'a ye Joe Biden ka bɔ yen olu tɛ jɛn n'o ye a ka fanga dɔ fɛnɛ bɛna a la wari min tun bɛ Joe Biden bolo wari in kun dili bɛna gɛlɛya mɔgɔ wɛrɛ ma kosɛbɛ mais comme a n'ale de fila tɔgɔ bɛ wari in na donc wari in bɛ se ka transférer ale ma bon n'i y'a jateminɛ hali fɔli k'a bɛ k'a ye mɔgɔ minnu ye wari di ka caya bɛɛ ye mɔgɔ kuraw ye bon mɔgɔ 50 ka na se 60 ma o de wulila k'i jɔ sisan ko an bɛ baara k'i ye fu k'i dɛmɛ nin baara in na pour que ka mɔgɔw labɔ ka na vote kɛyɔrɔ la ka mɔgɔw enregistrer mɔgɔ kuraw donc vraiment a filɛ nin bi in na yɔrɔ min na Ivoiriyɛnw b'a fɔ ko la paix a changé de camp sisan kɔni démocrates sirannen tɛ tuguni républicains de sirannen don ayiwa Ben i ko musow bɛna a ka sugandilikɛlaw ye kosɛbɛ Hillary Clinton ta tɛmɛ wagati la musow bɔra ka kanabɔ kosɛbɛ a nɔfɛ nka vote jaabi bɔli a kɛra jigilanisɛnya ye a nana yira k'a fɔ ko muso caman taara ka taa i kan di Trump ma ka Trump dɛmɛ e ɲɛna ni Zeyi nata fɛnɛ na o ɲɔgɔnna tɛna na kɛ wa non o tɛna na kɛ mun na parce que ni Zeyi
kɔnɔ tiɲɛ ko kuma min b'a la nin ni républicain ko a mana kɛ cogo cogo i mana kɔnɔ ta cogo cogo a kana tiɲɛ dɔrɔn a mana kɛ fɛn fɛn ye a kana tiɲɛ donc o fɛn min fɛnɛ bɛ yen nin nɔ n'o ye o muso kalannenw ani muso minnu bɛ komi minnu tɛ duguba kɔnɔ mais u man jan duguba kɔnɔna la musow minnu kalan don u ka fɛn bɛ minnu bolo olu bɛɛ fɛnɛ wulilen don k'i jɔ a ka ko la ani Hilary ta tɛ kelen ye parce que u kɔnna ka Hilary tɔgɔ tiɲɛ a mɛnna et puis Hilary mɛnna politique la kojugu n'ale tɛ kelen ye quoi tɔgɔ nɔgɔlen caman tun bɛ Hilary kɔn o Hilary kɔn o n'ale tɛ kelen ye donc avantage caman b'ale bolo min tɛ Hilary bolo et ni Zeyi fɛnɛ Hilary tun ye muso fɔlɔ ye mais ni Zeyi cogoya foyi t'a la ko musow bɛ sɔn ko in ka tila o la ni Zeyi. Ayiwa donc ni ye e yɛrɛ ka kumakan ninnu jateminɛ Ben a bɛ position ɲuman na par rapport a fadenkɛ ko di. kosɛbɛ bibi in na a bɛ position ɲuman ba yɛrɛ la mais an bɛ ka min makɔnɔ sisan a bɛna jɔn ta k'a ka vice président ye o de fɛnɛ c'est très important parce que dugu wɔɔrɔ de bɛ yen nɔ pour que mɔgɔw k'a faamu Amérique élection bɛ kɛ o dugu wɔɔrɔ de kɔnɔna la o dugu wɔɔrɔ de ni ɲɔgɔn cɛ parce que dugu tɔw bɛɛ bɛ dugu min sɔrɔ o dɔnnen don a komi sisan Trump b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ dugu min sɔrɔ ka ban ale fɛnɛ Kamala fɛnɛ b'a dɔn a bɛ dugu min sɔrɔ mais dugu dɔw de bɛ yen olu bɛ taa ka segin kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni Pennsylvania b'o la Arizona b'o la maintenant olu gouverneur dɔw de bɛ yen sisan f'a ka essayer k'olu dɔw ta par exemple u bɛ ka Pennsylvania gouverneur tɔgɔ fɔ kosɛbɛ parce que républicain man teli ka fanga sɔrɔ n'a ma Pennsylvania sɔrɔ donc o bɛna kɛ o bɛna gɛlɛyaba de don républicain ka ko la parce que ɲɛ b'a la a bɛna na mɔgɔ ta ni dugu wɔɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mana ta yen nɔ déjà à l'avance o dugu wɔɔrɔ o kelen o bɛ bi o dugu wɔɔrɔ ninnu u bɛɛ ka mɔgɔw ka kow kɛtaw cogoyaw ye kelen ye quoi bon donc ni Zeyi a ka gɛlɛn fɔlɔ fɛnɛ Hilary ta la mɔgɔ fɛnɛ tun dalen t'a la ko Trump bɛ gagner mɔgɔw tun t'a dɔn donc mɔgɔw tun tɛ foyi dɔn a la mais sisan mɔgɔw b'a dɔn mɔgɔ sugu min don donc k'a fɔ k'u bɛ voter Kamala dɔrɔn o ko tɛ dɛ mais ka voter Trump yɛrɛ de kana fanga sɔrɔ o fɛnɛ mɔgɔ de ka ca hali Trump yɛrɛ ka kan kɔnɔ donc ani ni Zeyi ta ni Hilary ta tɛ kelen ye. Ok donc mɔgɔ minnu tun banna n'u tun ko k'u bɛn'u yɛrɛ minɛ vote ko in na Trump ni Biden ni ɲɔgɔn cɛ olu tile fila in na olu bɛɛ wulilen don n'i y'i ka kuma faamuya olu bɛɛ wulilen don u bɛɛ fɛ ka vote u bɛɛ fɛ ka Kamala Harris kala ta Kamala Harris ye pour que Trump bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na i na ni Pennsylvania ko kuma in ye Pennsylvania min ne u ye kisɛ taara ci Trump la ka to meeting la yen nɔ n'o o kɛra a tile fila la an y'a ye a kɛra sababu ye ka yakubayali ba di Trump ma ka d'a ka candidature ma e ɲɛna o ko minnu bɛ yen ni Pennsylvania ka ninnu bɔra ka Trump kɔkɔrɔma don o tɛna na kɛ defo ye dɔɔni Kamala ka kalatalaw la. Non a tɛ foyi tiɲɛ a la parce que munna mɔgɔ minnu b'o yɔrɔ ninnu na olu man ca kosɛbɛ a dugumisɛnninw de ka ca mais mɔgɔ caman t'u kɔnɔ mais dugu belebele yɛrɛ ye min ye Pennsylvania fɔlɔ o ye Philadelphie de an bɛ dugu min na sisan donc ni Philadelphie kaw sɔnna ka bɔ o de barika ka bɔ ni n t'a dɔn n'i y'a lakɔlɔsi ani Joe Biden ni Trump ta la Trump tun b'a ɲɛ ni mɔgɔ bayirika de mais o y'a sɔrɔ fɔlɔ Philadelphie kaw ma bɔ ka kɔnti ma na Philadelphie kaw ka kɔnti nana dɔrɔn pap a tɛmɛna la ten un coup donc Philadelphie kaw dun olu farafin de ka ca a farafin de ka ca kosɛbɛ a n'a a kɛrɛfɛ dugu ni Harrisburg ni Pittsburgh ninnu olu duguba kɔnɔna ninnu olu le mɔgɔ ka ca kosɛbɛ donc n'olu mɔgɔw de sɔnna ka bɔ ka na tun ka bɔ élection bɛɛ bɛ dépend min na démocrates kun saliyara mais sisan i b'a fɔ ko ni kura donna mɔgɔ min na mɔgɔ bɛɛ kɔntannen don bɛɛ bɛ panni na fan bɛɛ fɛ i b'a fɔ ko élection yɛrɛ gagnera ka ban donc o dun de ka gɛlɛn ka content ka taa voter o de k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye ani Mamadu Ben Jabate an ka foli b'i ye Ben ka bɔ Philadelphie.